Bi an bɛ jumadon na, octobre kalo tile 23. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Mali finitigiw, olu kɔni cunna Farabugu ka kɛɲɛ ni alamisadon ye, octobre kalo tile 22. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Farabugu, ale kɔni bɛ Segu marabolo la. A ka ca ni kunɲɔgɔn 2 ye an bɛ don min na i ko bi, jatigɛwale tabagaw, olu kɔni talen bɛ ka nin dugu in kɔni lamini ni mɔgɔ tɛ don, mɔgɔ tɛ bɔ. O sababuya la, kungɔ ani bana, o tun bɛ ka dadigi kɔni kɛ dugudenw kɔni na. O kama, Mali finitigiw, olu ye balo ale ni fura dɔw kɔni bila ka jigin nin dugu in kɔni kɔnɔ siɲɛ 2. Nka kunu alamisadon, Mali finitigiw, olu tilala ka segin nin baara ninnu kɔni kan ni ka dumuni dɔw kɔni bila ka jigin. Nka o kɔni kɔfɛ, finitigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ jiginna nin dugu in kɔnɔ. Ko an bɛ wagati min na i ko sisan, Mali finitigiw, olu kɔni bɛ Farabugu dugu kɔni fan bɛɛ ko. Nka k'a yɛrɛ k'a fɔ jatigɛwale tabaga ninnu, olu kɔni bɛ dugu kɔ kan hali bi. An bɛ wagati min na i ko sisan, an kɔni ma kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ ka dɔn Mali finitigiw, olu kɔni bɛ na u ka kɛlɛw kɔni taabolo kɛ cogoya min na walasa jatigɛwale tabagaw ka olu dagajalan ta ka bɔ Farabugukaw da la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ, ale ka dankan ni o ye colonel Asimi Goyita ye, ale kɔni wulila ka se Segu ka jɔyɔrɔ fa nin ko in na walasa a bɛ se ka kɛ lawasa ye cogoya min na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Ibrahim Bubakar Keta, ale kɔni seginna ka bɔ Dubayi a ka furakɛliw la. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ibrahim Bubakar Keta ni ale kɔni kun taara Dubayi kabini septembre kalo tile 6 a ka furakɛliw la, ko nɔgɔya kɔni kɛra. O sababuya la, a seginna Mali kɔnɔ arabadon sufɛ, octobre kalo tile 21. Ko nka ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ, a kɔni bɛ segin ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na tuma ni tuma furakɛliw kɔni hukumu kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Buguni ale douanier, olu kɔni ye u tɛgɛ da joint tɔni 1 ni tila ɲɔgɔnna kan. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ arabadon, octobre kalo tile 21, Buguni ale douanier poste min kɔni bɛ yen nɔ ko PK, olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ, olu y'u tɛgɛ da joint tɔni 1 ni tila ɲɔgɔnna kan. Ni a yɛrɛla k'a fɔ ko nin joint in kɔni, ko a musaka kɔni ka ca ni miliyari 1 ni tila ye. Ko nin joint minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye, ko a tun bɛ kamiyɔnba dɔ kɔni kɔnɔ mun bɔra Sikaso ka kunda Buguni kan. O kɔni sababuya la, douanier, olu kɔni sigala nin kamiyɔn in kɔni na ni olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ a kɔnɔna lajɛ. Ko nka kamiyɔntigi, o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kamiyɔn lankolon kɔni de bɛ olu bolo, ko fosi t'a kɔnɔ. Douanier ninnu kɔni ye a laɲini k'a fɔ ko u bɛ kamiyɔn in kɔni kɔnɔna lajɛ. O kɛlen tuma minnu na, ko kamiyɔn in bolibaga, ale kɔni ni a ka parantikɛ, ko olu kɔni bɛɛ bolila. Douanier ninnu fɛnɛ ye kamiyɔn in dayɛlɛ ka taa sɔrɔ joint kɔni caman b'a kɔnɔ ni o hakɛya yɛrɛ kɔni kun ka ca ni tɔni 1 ni tila ye. O kɛlen tuma min na, douanier ninnu, olu kɔni ye kamiyɔn in ta ni ka taa n'a ye u ka cour kɔnɔ. Ko an bɛ wagati min na i ko sisan, nin kamiyɔnba in, ale kɔni bolibaga ni a ka parantikɛ, ko olu kɔni tununnen don hali bi. Nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna hali bi walasa ka tɛgɛ da nin ko kisɛ kan. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ, an b'o da tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye ka kɛ ni octobre kalo tile 22 ye, a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 12 la Mali jamana kɔnɔ. Ko wa fɛnɛ mɔgɔ 9, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu kɔni na nin ye, ko maa kelen, o kɔni bɔra Kɛɲɛba, Kayi mara la. Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, sigida fɔlɔ, a yera maa kelen na yen nɔ. Sigida filanan, a yera maa kelen na yen fɛnɛ. Sigida sabanan, a yera maa fila la yen nɔ. Sigida naaninan, a yera maa saba la yen nɔ. Sigida duurunan, a yera maa naani na yen nɔ. Sigida wɔɔrɔnan, a yera maa fila la yen nɔ. O sababuya la, kabi ka coronavirus daminɛ Mali la, a yera mɔgɔ minnu na, olu dafala mɔgɔ 3440 na. Mɔgɔ minnu fɛnɛ sara a ko dafɛ, olu dafala mɔgɔ 132 la. Mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la, olu dafala mɔgɔ 2608 na. O sababuya la, saniya walew, olu matarafali ɲininen don Maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ walasa an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An balimaw, ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.